Fala ina fanya fo kunun cogomi sɔgɔmada in na DGCC maaw ye bataki ci an ma ko fajiri waati ko min ye citerne 700 ani 56 ko donna Mali kɔnɔ u taara n'u ye yɔrɔ jumɛn u bɛ jɔ yɔrɔ minnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya la wolomasiri tɔgɔ minnu dɛndɛn ka na n'u ye douane kuru kɔnɔ DGCC ale ni polisilakaw olu bɛna fɛɛrɛ tigɛ sisan yaasa ka se ka min ye citerne ninnu tali ni u ko banna pewu ka taa ni u ye station kɔnɔnaw la yaasa anw bɛ se k'a sɔrɔ cogo min nka fala ye nin y'a kalo 2 ubiyɛn kalo 3 ye nin baara in ne ma dala n'a bɛ ka kɛ a kɛcogo la sabula munna n'i ye mɔgɔ o mɔgɔ ɲininka a b'a f'i ɲɛna ko taji kɔni bɛ Bamako bi alihamudulilayi nka a bɛ ka feere min kuma bɛ yen de Bamako bɛ cogo min Mali marabolo tilancɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ten dɔw yɛrɛ ye kunun ni kunnasini ko yɛrɛ ne yɛrɛ fɛn dɔ o yɛrɛ ye kabako ye fɔlɔ buteli ni feerela minnu bɛ carré kɔnɔ aramu ka taa jɔ olu de dala taji tali la sisan station baw bɛ u kɛrɛfɛ olu tɛ ka feereli kɛ olu datugulen don fala hali a dan gouvernement ka wuli ka jɔ ka kɛ maa minnu bɛ nin ko kunna karisa munna aw tɛ ka feereli kɛ mun bɛ ka fɔ an ye ko taji ninnu bɛ ka ta ka taa feere chinois de ma gouvernement yɛrɛ dun bɛ ka baara min kɛ nin ko in na fala an k'a da escorte dɔrɔn ma citerne ninnu bɛ escorte ka bɔ yɔrɔ min na ka na Bamako yan o baara dɔrɔn o musaka ka taa fara miliyari 3 a n'a kunkanfɛ o de donnen don bi o de bɛ di gouvernement fɛ kalo o kalo yaasa ka se ka sɔngɔ nɔgɔya an ka jamana kɔnɔ nka taji tɛ ka ye gasoil kɔni tɛ ye nin y'a kalo 3 jalen gasoil tɛ feere station dɔw kɔnɔna na wali ala ka n'i ci i ka fili ka taa ɲininkali kɛ ko an ye citerne jɔlen yan sisan yɔrɔ min yɛrɛ ta ka jugu a bɛɛ bi fala ye o ye Segu ni Moti ye tellement a kɛra degun ye Segukaw bolo fɔɲɔgɔnw bɛ ɲini ka na don n'u ka ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ sabula olu yɛrɛ bolo a bɛ na nka a ti sɔrɔ de nka o waati kelen n'i ye wari bɔ i b'a sɔrɔ sugu jɛngɛnen na i b'a sɔrɔ namaratɔw bolo i b'a sɔrɔ kurutukɛlaw bolo bi 20 litiri o min b'an ka tɛmɛ 7,000 ni 600 kan o de bɛ ka feere yɔrɔ dɔ la 20,000 15,000 a dugumanda ye 6,000 ye nin bɛɛ la taji dun bɛ ka don halisa an filɛ ka min filɛ nin ye o ye taji donni ko de ye donc u k'a lajɛ u tun bɛ baara kɛ cogo min na kɔrɔlen u ka segin o ma nka chauffeur caman bɛ k'u ka kumakan bila ka na fala ye alamisa don an b'u jouer an b'a k'a la mɔgɔw k'a mɛn u k'a dɔn k'a fɔ min bɛ sen na min ka jugu nin bɛɛ ye fala ye gouvernement ko min ye dugu ye u bɛ ka siraw escorter ka siraw lakana maa minnu fana bɛ doniba ta n'olu bɛ maaw ta fana n'o ye camion tigiw ni car tigiw ye fala ye olu taatɔ bɛ taji min ta yan u bɛ taa minɛ u la poste la munna gouvernement tɛ fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan transporteur minnu lakodɔnnen don u bɛ taji e bɛ ka taa ni mɔgɔw ye Koro fala ye i bɛ ka taa n'u ye Baɲangara i bɛ taa n'u ye Moti taji tɛ yen e bɛ ka taji min ta yan k'e bɛ taa n'u ye u bɛ taa minɛ e la poste la e bɔtɔ Bamako da fɛ e bɛ bɔtɔ Tienfala yɔrɔ in tɔgɔ ye di poste min filɛ nin ye Kulukoro sira la sisan parce que u caman bɛ tɛmɛ yen de fɛ olu bɛ t'o minɛ i la olu fana b'o minɛ u bɛ mun de k'o la sisan papier b'u bolo u yamaruyalen don ka taji ta ka taa n'a ye sabula u b'a ta ka taa yaasa u ka se ka segin minnu fana bɛ Kayi sira kan olu fana ko station minnu fana b'o sira kan hakɛ min kan ka k'i ka citerne kɔnɔ u tɛ sɔn k'a k'a kɔnɔ donc ninnu de ko bɛ senna bi a baara bɛ minnu bolo DGCC Seko Jacques mɔgɔw fana b'a la fala ye ministre min Musa Galawu ka mɔgɔw u k'a dɔn k'a fɔ bi jamanadenw nin kuma de b'u da fan bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen nin dalen don i kun taji yɛrɛ sɔngɔ yɛlɛli yɛrɛ y'a tɔ bɛ gɛlɛya a tununa yɛrɛ siɲɛ kelen a tɛ ye yɛrɛ gasoil kɔni a tɛ ye yɛrɛ u ka wuli k'u jɔ u kun bɛ ka baara kɛ cogo min na waati gɛlɛman waati u k'o ɲɔgɔnna daminɛ